A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa sallim. An filɛbagaw an bi aw fo aw sigiyɔrɔw la ka bɛn ni aw ka wagati cogoyaw ye. Jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli bi ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. K'a fɔ aw bisimila du ani Dembaya kɛnɛ kɔnɔna la Cherifla TV ale jabarani kan. O hukumu kɔnɔna la an y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun tɛmɛlen an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna ta yen bi. Alisa ani Association des veuves mɔgɔw an n'olu bi ɲɔgɔn na. K'a sababuya kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen an kumana wagati ale ma nabɔ. Kuma an bɛna o faamuyali tɔ lase ka se ka aw kunnafoni cogo min na ka aw to aw sigiɲɔgɔnw la an ka du kɔnɔnaw fana na bɛnbaliya minnu bɛ yen olu ka se ka sabati faamuyaliw ka se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi duman kɛ o hukumu kɔnɔna la n kinibolo yan fan fɛ fɛn min ye an ba an n'an mamuso n'o ye Aja Sira Kamara ye ale sigiyɔrɔ o bɛnnen don Faransi ma. Ale bɛ association min na o ye Association des femmes de Orléans 45 000 en France envers ala kama jɛ. Ayiwa n'i ye Orléans nin faamu a y'a yira k'a fɔ k'o kɔrɔ ye anw ka bamanankan na ko ala kama jɛ. O tuma an b'a fo kɛnɛ sɔrɔli la Aja Sira Kamara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ si t'u la. Denbaya dun u bɛɛ lajɛlen bɛ. Ayiwa an b'a fɔ i bisimila k'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn ka kabila ni balima ni sinji bɛɛ lajɛlen fo ka tungaranke bɛɛ lajɛlen fo tunga fɛ k'Ala ka tunga nɔgɔya. Amina rabi. Kɛnɛya belebele kɔnɔ si kɔnɔ sababu ɲuman kɔnɔ. Amina rabi. Ka Mali kɔnɔna bɛɛ lajɛlen fo kɔrɔ ni tilebi ni kɛɲɛka ni bani fitinɛ min bɛ Ala k'a faga. Amina. Ka lakali si di an bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ kɔnɔ si kɔnɔ labanko ɲuman kɔnɔ. Amina rabi. Hali bi an bɛ segin ka Cherifla tele fo k'u ni sababu ɲumanya k'u ni jigi ɲumanya ko Bani Hasimu ko Haidara ko ka kabila fo ka balima fo ka sinji fo ka furu ɲɔgɔn fo ka kanu ɲɔgɔn fo ka jɛ ɲɔgɔn fo. Hakɛto b'a la sallallahu Muhammad wa salim. Ayiwa o kɔfɛ tanti Jɛnɛbu Madame Keita Jɛnɛba Keita salamu alaikum. Alaikum salam. Ayiwa an y'a yira u la ka fɔ Madame Keita tanti Jɛnɛba Keita ale ye présidente de l'association présidente de la fédération d'association des veuves militaires et paramilitaires du Mali. O tuma an b'a fɔ kini wula somɔgɔw bɛ baasi foyi t'o la. Ayiwa i bɛ foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka don baara kɔnɔ. Jama bɛɛ salamu alaikum. Wa alaikum salam. An ye bɛɛ don kira mantɔ la a y'an wele bi a diyara n ye a bonyana ma basa aw de bɛ kibaruyaw jɛnsɛn. Matu musoya tɛ mɔnɛ musolankolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ i bɛ baara min na ya Rabbi i k'a bila kɔrɔ i kana bila bani. Allahumma amin. N bɛ Kulubalikɛ fana fɔ n'o ye Adama Kulubali. A diyara ye. E mana kɛ cogo o cogo e ta ye kuma de n'ale ma jɛ aw projecte a tɛ kɛ ja ɲuman ye donc aw ka jɛ de ka di nin bɛɛ bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de fɔ nin bɛɛ bɛ bɛn de fɔ nin bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔnya de fɔ. Ya Rabbi Ala k'aw to ɲɔgɔn ye Ala ka radio ta ɲɛ ka télévision ta ɲɛ masa Ramani min b'an kunna fana an bɛ dugawu de kɛ Aidara Sirifukɛ Ya Rabbi Yama halisa Ala ka sinsin yɔrɔ d'a ma Ala k'a mɛn jama ɲɛ Ala k'a kɛ ɲɛse Ala kana kɛ kɔse. Ya Rabbi
Ayiwa an b'i fo danti foli min na. Sirifukɛ na a ka denbaya n'a kanuba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. An bɛ badabada foli ta k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma ko Ala ka an n'i sara. Ayiwa o fana kɔfɛ an ye dɔgɔkun tɛmɛlen émission bila yɔrɔ min na an b'a ta yen. Fɛn min ye Mami Aja Siraya Kamara ye. Ayiwa an y'a yira k'a fɔ an ka du kɔnɔnaw la bɛnbaliyaw ka ca. Juguyaw ka ca. Ɲɔgɔn faamuyabaliyaw ka ca. Ka sababuya kɛ bɛnbaliya ye. Muso dun suguya ka ca an ka duw kɔnɔ. I b'a sɔrɔ furujatɔ bɛ sigi la. I b'a sɔrɔ dɔ tɛ furujala cɛ sa muso don. I b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ a cɛ bɛ yen. I b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o furu salen don. I b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o ma furu yɛrɛ. Nka an muso bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ du kelen kɔnɔ. Walasa bɛn ka don an ni ɲɔgɔn cɛ. E yɛrɛ Aja bolo an ka kan ka mun kɛ? Alhamdulillah rabbil alamin. Matu ni ce ni baraji. Du yɛrɛ sinsin n'a ye mun ye fɔlɔ? Kanu. Kanu yɛrɛ sinsin n'a ye mun ye fɔlɔ? Jigi. Kelenya yɛrɛ sinsin n'a ye mun ye? Ala ye bolongɔnden 5 da a m'u kɛ kɛɲɛ. Muso bi den 10 wolo a si ni si sɔrɔ tɛ kelen ye. Minnu sɔrɔla k'olu ka hinɛ sɔrɔ minnu ma sɔrɔ la. Ala ye se kɛ minnu ye olu ka hinɛ sen t'anw na. Min ka kɛnɛ o ka hinɛ banabagatɔ la. Se tɛ min ye se bɛ e min ye e ka hinɛ o la. O de kama n ko n'Ala y'i sɔn ka na da tugu i yɛrɛ da la. Da in yɛlɛ i ka maaw lamɛn. N'i ye maaw lamɛn i hakili b'i falen. N'i ye maaw lamɛn i bɛ hinɛ maaw la. N'i ye maaw lamɛn i bɛ maaw kanu. N'i ye maaw lamɛn i bɛ fɛn kɛ maaw ye. N'i ye maaw lamɛn i bɛ fɛn di maaw ma. Minnu ye jamana sigi olu y'a sigi ni kanu de ye. Hali bi ne ko n ko ka foli lase dugulenw ma. Ture ni Ɲare, Ɲare ni Ture ni Darave ani an ka alimami fɔlɔw Koromagana, Kalela, Hijila la, Dramela, Alaji Baba So ka so, Alaji Madu Kanajigi ka so, Haidara Lala Bagadaji n'a bɛ f'u ma ko Bagadaji misiritigiw ani Talimama ni an bɛ dugawu ɲini a fɛ ka kisi ɲini a fɛ ka foli se sirifi bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ bani Hasimu Haidara ne ye Finɛ ye a bɛ fɔ Finɛw yɛrɛ ma ko Makan Finɛ ko Makan ka ni Medini ka ce qu'il fait anw ni sirifuw an bɛ ba kelen na an ti fa kelen na. Ala k'an bɛɛ sahaba ma. Ala ka kanu nati. Ala ka sababu ɲuman nati. Ala ka ɲɔgɔn dɛmɛ nati. An bɛɛ ka jɛ. Ala ye min d'an ma bi funɛŋɛni fitinin don n'o ye Asimu ye. A ma kɛ Mali dɔrɔn ye dɛ a kɛra monde entier bɛɛ lajɛlen ye farafinna bɛɛ. Ka kɛ fitinɛ yelen ye ka bɔ fitinɛ yelen na ka kɛ allemand drapeau ye. A bɛ ka flotter. Cɛ 4 min faralen b'a kan Ala k'an n'u dɛmɛ. Ala k'u ka jɛ kɛ kira n'a ka sayiba cɛ 4 ye. Amina ya Rabbi. Seydina Bubakar Sidiki, Seydina Umar, Seydina Usman Bunufana, Seydina Aliyu. Ala k'u ka jɛ k'o jɛ. Ala kira kanu kosɔn. Sallallahu alaihi wasallam. Ala k'u duwawu minɛ. Ala k'o duwawu minɛ. Ayiwa halisa Mami Aja. Naam. I y'a yira n na i bɛ san 70 ni kɔ la bi. O b'a jira k'a fɔ alhamdulilayi an bɛ duwawu kɛ Ala k'o ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan. Amina ya Rabbi. Nka sisan fɛn caman bɛ anw tile la i bɛ hakɛ to fɔlɔ la o tun bɛ kɛ cogo di aw ka wagati la o fɛn ye fɛn jumɛn ye sisan nɔ an bɛ furujatɔw ka kuma la ni cɛ sara bi k'i cɛ fatura muso jigi bɛ a cɛ balimaw kan nka balimakɛw bɛ siran ka don muso cɛ sabagatɔw kan ka d'a kan muso bɛ min kɛ muso yɛrɛ fana tɛ sɔn a t'a musalaha fiyewu a cɛ ka gɛrɛ muso cɛ sabagatɔ in na ayiwa fɔlɔ la cɛ ta furu tun bɛ yen
Naam. Sisan nɔ o dɔgɔyara. Naam. Nka o bɛɛ la nin ko kelen bɛ anw kan. Naam. Yali e bɛ se ka kun jumɛn de d'a ma e yɛrɛ bolo mun bɛ na n'a ye. Alhamdulillah rabbil alamin Cherifla. Ni talonna yɔrɔ min ni ma jigin o la i binna yɔrɔ min ni jiginna o la i bagal'o ma dɛ. Nin bɛɛ ye hinɛ dɔgɔyara. Hinɛ de dɔgɔyara. Nin bɛɛ ye kanu dɔgɔyara. Nin bɛɛ ye jigi bolila. N'o tɛ fɔlɔ ni cɛ banna e kun t'a dɔn i cɛ banna o. Cɛ balimaw b'i ta cɛmanw, cɛ balimaw b'i ta musomanw. Ni cɛ ntanyana k'a fa n'a ba to olu b'i don i jigi kɔrɔ, olu bɛ k'i fa ye, olu bɛ k'i ba ye. I denw kun ti fasaya dɔn, kun ti basaya dɔn. Nka bi o tɛ o. U bɛ kɔrɔtɔ i ka bɔ firiya la k'i labila yɛrɛ. K'i ka taa i bɛ taa min? Luwanse la. I bɛ taa min? Cɛ min fɔlɔ cɛ kun bɛ muso ni den 5 furu, bi cɛ bɛ siran ka muso ni den 2 furu. Cɛ kun bɛ muso ni den 5 fɔlɔ ka den 5 bɛɛ lamɔ i komi ale de y'u wolo. Muso min b'a kun o bi sɔn. Nka bi ni cɛ sara i cɛ badenkɛ tɛ se k'i furu wa a tɛ se k'i denw lamɔ. Jigi taara min sa. An ko Mali kura su bi ko a ko cogo la dɛ. Dugu bi ja jɛ cogo la dɛ. Tile bi bɔ a bɔ cogo la dɛ. An bolila fɛn dɔ de nɔfɛ n'o tɔgɔ ko nafolo, tigi ti fɛn min na n y'o f'i ye siɲɛ 10 tigi t'a la. I bɛ du ye bi i bɛ san 20 k'i ka du kɔnɔ ka san 40 k'i ka du kɔnɔ i bɛ sa o du bɛ feere o tigi bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ tigi tɛ nafolo la. An dun banna ɲɔgɔn na mun na? An ye ɲɔgɔn bila mun na? I bɛ den dɔ ye bi o n'a ba bɛ tɔrɔkɔ ni maɲumako la. O ye président de la République ye. E t'o dɔn. Asimu bina don min jɔnni b'a dɔn? Jɔnni y'a nati? Masa min y'a nati? Ale de tɔgɔ Fayiridu. Ale de tɔgɔ Mayiridu. Ale de tɔgɔ Jirize Lali wari kiram tawakaltu Allah. A ko buna adamaden aw tɛ min dɔn ne de b'o dɔn. Aw tɛ se min na ne bɛ se o de la. Wa aw tɛ se k'a dilan ne de b'a dilan. Tubabu yɛrɛ ko l'homme propose mais c'est Dieu qui dispose. An banna ɲɔgɔn na mun na? Kanu banna. An banna ɲɔgɔn na mun na? Hinɛ banna. An banna ɲɔgɔn na mun na? Bɛɛ ko nafolo. An banna ɲɔgɔn na mun na? Bɛɛ ko fanga. An banna ɲɔgɔn na mun na? Bɛɛ ko ɲɛfɛla. Fauteuil ye kelen de ye o. Ala ye de kanu ni fauteuil ye k'a d'e ma. Ni ne ko ne tɛ ye o kɔnɔ dun. Okay. Masakɛya fauteuil ye kelen de ye o. Nafolotigiya fauteuil ye kelen de ye o. Jamanatigiya fauteuil ye kelen de ye o. Dugutigiya fauteuil ye kelen de ye. Ali muso ka den sɔrɔ muso dɔw bɛ Ala m'olu sɔn. An ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka bɛn, an ka jamana in ka dilan. Jamana in kun tɔgɔ de ko bɛn jamana. Jamana in kun tɔgɔ de ko dunanijatigiya jamana. Jamana in kun tɔgɔ de ko kelenya jamana. Jamana in kun tɔgɔ de ko hinɛ jamana. Jamana in kun tɔgɔ de ko kanu jamana. Jamana in kun tɔgɔ de ko maa 2 bɛ diɲɛ na k'olu kun bɛ jamana in dilan. Ɲamakalaw ni mɔriw. Nka an bɛɛ de ko bi ko ɲɛfɛla. Ala dun ye ɲɛfɛla kɛ kelen de ye. A bɛ di maa ta ma. A tɛ di ta ma. O de ye maninkamuso ka doni giriya. O de ye cɛsabagatɔw kungo bi. Wa cɛsabagatɔw kungolen do koyi. O de ye yatimɛw dɛsɛ bi. Wa yatimɛw dɛsɛlen do koyi. Wa an ti ɲɔgɔn dɛmɛ.
eti bon nogola neti bon nogola anga fali anga ala wili ala ko kaka ala ya bunya koso sallallahu wa sallam kiseni na mabai wa sallim ala ko do umni ala ko do umni bitai amanoko ala ka fam yali chunyuma ala ko dama ya rabbi amina ya rabbi tan jenabu ibora sisa kama mi ajaka kumaulami kosobe anyi fam yali chama sura kono folo ni sisa danfara min bani nyogonche uti kilinyi me ka furuja to ke den kerefe wali kili ka chesa muso yere bla kerefe abe dépendre cɛ de la wa o be dépend cɛ la wa ou bien o be dépend muso de la u fila la jɔn de be se k'a kisi kɛrɛfɛden ma cɛ de kɛ wale be se k'a kisi wa tari kiri muso yɛrɛ de be se k'a kisi ou bien cɛsa muso yɛrɛ de be se k'a yɛrɛ kisi matu ni ɲininkali diyara n ye nin bɛɛ an musow de cɛ tɛ sɔgɔnɔ fɛn ye wallahi matu cɛ tɛ sɔgɔnɔ fɛn ye hali denw ka éducation ka déraper nin bɛɛ ye musow de i tulo bɛ n kan na matu musow fɔlɔ de bɛ wuli anw de bɛ da bɛɛ kɔfɛ anw de bɛ kow lasaga anw de bɛ kow sɔgɔbɛ bamanan ko k'i ni fanaya mɛlɛ o y'a sebaliya ye musow ma sisan nɔ cɛsabagatɔ bɛ kɛra teretɔw de nka an si ma muru d'an cɛw kana k'u kantigɛ ala de ser'u ma i tulo b'an na an bɛ ka nin fɔ plateau in kan ala de tulo b'an fana na n'i ye du goya den kɛrɛfɛ a bɛ fɔ an tulo yɛrɛ ba mɛn i kana fara karisa la ni n kɔni tere d'a cɛ faga walahi a bɛ fɔ matu ala ka bɔn n ka kalile ma bilahi a bɛ fɔ hali ni cɛ dalen don a ka banabatɔ dilan na u bɛ su an nkalon na muso la nin bɛɛ bɛ fɔ mɛ an bɛ nin bɛɛ kun n'an bɛ taa an bɛ se o don o don dugu bɛ jɛ dɔ bɛ bange don o don dugu bɛ jɛ dɔ bɛ tɛmɛ diɲɛ dara nin de kama saya balo nin bɛɛ an muso de n tɛ taa da cɛ kun dɛ cɛ bɛ se ka sira jɛngɛ cɛ bɛ se ka minɛ da jɛngɛ nka a tɛ bɔ muso ɲɛna muso n'a yɛrɛ ma hinɛ ɲɔgɔn na an muso dama de kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ka da kan anw de bɛ denw bange n'o de fɔ ko n ko muso de bɛ cɛ wolo mɛ cɛ ka fisa muso ye n'an hinɛna ɲɔgɔn na fɛn bɛ du in bɛ barika basa anw de bɛ furu ka fara ɲɔgɔn kan e bɛ taa ka muso fɔlɔ min sɔrɔ yen i b'o de minɛ komi i kɔrɔ ala yɛrɛ ko ten ko n'ala ye dɛsɛ kɔrɔ la i sɛ dɔgɔ la a bɛ sinamuso de d'i ma a bɛ k'i kɔrɔ a bɛ k'i dɔgɔ ye donc an ka ɲɔgɔn minɛ ni ala de sigida bɔbɔ ni miyanka olu bɛ se ka furu kɛ o tiɲɛ tɛ wa an tɛ bɔ dugu kelen na o tubabu ni farafin olu bɛ se ka furu kɛ o sinaya fana kɛ an tɛ bɔ hali jamana kelen na kuma tɛ continent kelen ma mais mun b'a kɛ ala donc i bɛ taa ka sɔrɔ min yɛrɛ bɛ furu ka fara e kan o ka fisa ka tɛmɛ e kan ou bien e yɛrɛ min bɛ ɲɛfɛ e ka fisa ni nalen kura nin ye nin bɛɛ bɛ fara ala de la mais ko bɛɛ bɛ dusukun de la ko bɛɛ bɛ ŋaniya de la hadamaden ŋanige o de bɛ baara kɛ ala yɔrɔ la an k'an ŋaniyaw ɲɛ an k'an dusukun diya ɲɔgɔn ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ fɔlɔfɔlɔ la hali sinamuso ma o tun bɛ ko fu kelen na o kɛra ne jɛnɛba ɲɛna u tun b'a fɔ ne faw muso ma de ko ne labila i ka filanu n'i ye fini min ne ba la so kɔnɔ i b'a ye ne ba sinamuso la gabuda la an ma lamɔ gɛlɛya la o de kama n tɛ juguya dɔn n tɛ gɛlɛya dɔn n tɛ kɛlɛ dɔn n tɛ ŋana jugu dɔn wa n t'a ɲini ka hadamaden juguya n tɛ ŋana jugu ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ donc n'i ŋana ye baara kɛ diɲɛ kɔnɔ i kɛra nafolotigi ye o i kɛra fɛn wɛrɛ o sibiri ɲɛ kelen i ŋaniya dɛ o de bɛ se ala ma fana donc ne bɛ n yɛrɛ de accuser depuis kuma daminɛ na n y'o de fɔ en tant que mère sociale et mère éducatrice hadamaden kelen-kelenna bɛɛ b'a ŋaniya de bolo n'anw sɔnna fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ wallahi ma to muso mana sɔn fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ du kɔnɔ hali ni cɛ ko k'a bɛ balawu wuli muso de bɛ se k'a dayɔrɔ sa
Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ an b'i fo kosɛbɛ Mami Aja hali bi an bɛ duw kɔnɔ wa hali bi an bɛ cɛsamusow olu ka sigi hukumu kɔnɔna la a dɔw bɛ yen an b'a fɔ bi ko tiɲɛ ta k'an t'o tile la nka kelen-kelennin dɔw bɛ yen minnu ma sirakɔrɔ jɛ a ka d'olu ye hali bi ni kɔrɔkɛ ntanyana k'a muso furu o dɔw muso tɛ sɔn ni muso ban'olu la an b'a ye muso dɔw b'u dama kasi ko kabiri ni a ko a bɛ n furu ma sɔn ne ni i muso ma bɛn cɛ ɲɛnama ne cɛ salen ni ne furula e ma ko ye ko dɔ ye o dɔw fana b'a fɔ ko i ma kɛ n fɛ n cɛ balolen n cɛ salen k'e bɛna ne furu ayiwa mɔgɔ ka kuma de don fɛn ɲininkali kɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ fɛn dɔn a kan e yɛrɛ bolo o ko min bɛ an ka du kɔnɔnaw la an ka kan ka mun kɛ an ka kan ka taa sira jumɛn fɛ walasa cɛw ka hɛrɛ ka an kan n'an ma sɔn u bolo o furu la wali kelen musow fana ka kan ka mun kɛ walasa ka sɔn o furu in fana ma sigi ka diya alhamdulillah rabbil alamin matu ala ye sambili ka dugu bili ka fɛnsɛ a y'a kɛ jɔnni kanu kosɔn Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye a ko kira n bɛna fɛn d'i ma fɛn min ka girin a ko nka n bɛ 2 d'i ma i yɛrɛ b'o dilan i ka ne ala makɔnɔ n b'a tɔ dilan i ye a ko Muhammadu subura Muhammadu sabali taara min Cherifla a ko Muhammadu ikra Muhammadu kalan taara min diɲɛ kalan bɛɛ tɛ n ye alikuranɛ dɔn diɲɛ kalan bɛɛ tɛ n bɛ dictionnaire dɔn kalan ye hakili de ye an bɛ ɲɔgɔn kalan de fo ka diɲɛ ban ni maa min sabalila i komi dugukolo ala ye min kɛ dugukolo a b'o bonyanko k'i ye ni maa ntanyana i b'i dami i sibiri ɲɛ kelen o b'a sɔrɔ i b'i château kɔnɔ o b'a sɔrɔ i b'i sɛ kulukulu kɔnɔ i bɛ ta ka bɔ bɛɛ kɔnɔ ka t'i da kaburu kɔnɔ tile b'i jɔ i ka fɛn b'i jɔ i kan an ma sabali de sɔrɔ cɛw ma sabali musow ma sabali nka ala belebele tigi ye musow ye ne den filɛ n sinamuso den filɛ i b'o mɛn muso de da ne cɛ den filɛ ne cɛ kɔrɔkɛ den filɛ i b'o mɛn muso de da ne cɛ dɔgɔkɛ den filɛ ne cɛ dɔgɔmuso den filɛ i b'o bɛɛ mɛn muso de da fɛn min ni musow sɔnna a bɛɛ bɛ ɲa fɛn min ni musow muɲuna a bɛɛ bɛ dilan fɛn min ni musow sabalila a bɛɛ bɛ ban a bɛɛ bɛ ɲa fɛn tɛ cɛ la o kabini kɔɲɔ don a bɛ fɔ k'ala ka cɛ sɔn garisɛgɛ ɲuman na ala ka muso sɔn sabali la musow ma sabali ta o musow ye min ta musow ko nɛ se o tigi ye jɔn ye masa fɔ nin siri musow ko nɛ n bɛ se min na n b'o kɛ o tigi ye jɔn ye masa fɔ nin siri an k'a fɔ musow ye k'u ka sabali Ala Taala ye jɔnya juru bɔ musow kan na droit kun tɛ musow bolo kira ɲuman ye droit di musow ma fanga kun tɛ musow la kira ɲuman ye fanga di musow ma nka musow kana fanga tɛmɛ a dan kan musow kana fanga abuser ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Cherifla yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn ala ka limaniya d'a ma ka sabali d'a ma amin ayiwa miniti kelen dakurunya laban b'i fɛ walasa ka émission clôturer komi wagati ale taara kojugu dakurunya laban min bɛ ne fɛ ne bɛ dugawu kɛ cɛ ni muso
denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba banabagatɔ ni kɛnɛbagatɔ faama ni fantan Ala k'an bɛɛ sɔn sabali la Ala k'a to an ka ɲɔgɔn kanu Ala k'a to an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Ala k'a to an ka ɲɔgɔn nafa k'a wele da maa fila la dalili man jugu dɛ nka fantan dalibaga ni Ala man di fantan dalibaga i b'a ni de nɔfɛ n'o tɛ i t'a bolo fɛn nɔfɛ basa i b'a dɔn a t'a bolo dalili bi fɔlɔ jɔn na Bani Hasimu ni Bani Kureyisi k'a k'i kɔfilɛ fantanw na cɛsabagatɔw la dɛsɛbagatɔw la misikinɛw la n'an b'a fɛ k'a ye anw musow a k'a ka yeli nɔgɔya an k'a ye dalili filanan ye jɔnni ye masakɛw masamusow u ka dayɛlɛ u ka mɔgɔw lamɛn u ka mɔgɔw dɛsɛbagatɔw lamɛn u ka fantanw lamɛn dalili sabanan ye jɔnni ye o ye nafolotigiw ye Ala de y'u sɔn maa m'u sɔn u ka hinɛ maaw la ka maaw sɔn fi sabililahi Ala yɛrɛ jati sanu kama an ka baara in bɛɛ kɛ Ala kama baara ye an kana baara in kɛ tɔgɔ ye an kana baara in kɛ danbe ye maa tɛ se ka maa sara mɛ Ala bɛ jɔn sara Ala ka sara ka bon ni maaw ka sara Ala ka sara ko ɲuman d'an n'an baden silamɛ amen an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka segin k'i fo k'i wale ɲuman dɔn hali n'a y'a sɔrɔ i ye nunkala singa Ala foli b'i ye o kɔfɛ i yɛrɛ ka ɲi mɔden ɲuman de ye i nisɔn ka di i ka baara kɔrɔ Jɛnɛba wagati korona kosɛbɛ ayiwa dakurunya laban b'i yɛrɛ fana fɛ ka wulada in na émission kun cɛ ani foli kan b'i bolo kosɛbɛ ayiwa Matu vraiment dakurunya damadɔ bɛ ne bolo o dakurunya damadɔ tɛ kɛ fosi ye n y'o de fɔ ko n ko adamaden ne fili sugu ma bɛ kɛ sugu wɛrɛ ne ka foli belebeleba o ye Ala jɔn ye Ala de ye Asimi ci Mali ma an den don fɔlɔ la n'anw tun taara kɔ kan hali ni ye maliyɛn f'i bɛ mɔsɔmɔsɔ mais sisan an b'an glorifier d'être maliyɛn o ye diɲɛ fan bɛɛ Afrique dɔrɔn tɛ de diɲɛ fan bɛɛ ka foli bila a ka gouvernement fana basta n'i y'a mɛn ɲɔgɔn doniba da la tɛ ɲumanbaga ɲuman de bɛ bolo n ka foli filanan bɛ jɔn ye o ye an bɛ min ka télévision sɔrɔ n'o ye Hayidara furu dilan ka kɛlɛw ban ka jamana jɔ ka hinɛ fantanw na i tulo bɛ n kan na halisa an bɛ foli bila ye k'a yirala k'a fɔ halisa an b'a kɔ an b'a dɛmɛ a ka baara la Matu n'o bɔra ye aw yɛrɛ min fana bɛ yan n'aw bɛ jaw cari Matu a y'o timinandiya hadamaden o hadamaden ni baara fɛn fɛn kanu bɛ dusukun na i bɛ nɔ bɔ a la baara ye kanu dɔrɔn de baara bɛ dusukun de fana na n'i y'a kanu dɔrɔn i bɛ se ne bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in suma Matu yarabi Ala ka jamana in basigi Ala ka Mali kɛ Ala ta ye a kana kɛ jugu ta ye sisan an bɛ se k'a fɔ n k'anw dalen bɛ sunɔgɔ f'an bɛ sigi fɔlɔ la anw ɲɛji de tun bɛ don an tulo kɔnɔ an ɲɛjiw de tun bɛ an ka kungɔrɔnaw ɲɛgɛn nka alhamdulilahi rabbil alamin Asimi nalen min filɛ nin ye caman bɔra kɛlɛ la denw sata dɔgɔyara i tulo bɛ n kan na baloko o nɔgɔyara firatɔ fan fɛ ani cɛsabagatɔ fan fɛ an bɛ Asimi fɔ k'a ye belebeleba kɛ a y'a kɛ mun na kabiri Ala k'an da wolotuma ma janya Ala fɛ basa ne tɛ se k'an disi bɔgɔ n ko n ye mɔgɔkɔrɔba ye k'an ba sigilen to nin de ye ne da bamanan kɔnɔ Asimi de y'a ka sara tile fila ye ko ka fantanw dɛmɛ Matu président ma deli ka ɲɔgɔn kɛ Mali kɔnɔ m'a ye m'a mɛn Asimi sigilen tun bɛ palais kɔnɔ a y'a fɔ a y'a kɛ président ma deli k'o kɛ dɛ donc Ala jɔn don Ala de ye nin ci anw ma maliyɛn bɛɛ ka Asimi minɛ ni tɛgɛ fila ye maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka Asimi senkɔrɔma tonton i y'a faamu fini donnaw de don a bɛ bɛɛ ka so n'i ye Mali du ta k'a sigi kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ fini donna bɛ bɛɛ ka so an bɛɛ ka jɛ ka armée dɛmɛ an ka armée senkɔrɔma tonton jamana in bɛ se ka yiriwa cogo min n'i y'a mɛn hali Matu k'e bɛna baarayɔrɔ la armée de lakana dɛ
n'i y'a mɛn k'an bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la an bɛ taa an ka sugujɔw la an bɛ activité quotidienne fɛn fɛn kɛ c'est grâce à l'armée an ka cɛfarinw ne dalen b'u la an ma tɛgɛ o la halisa olu ka bɛn n'i y'a mɛn kɔgɔ pɛrɛnna basa don n'a fɛ dɛ armée cɛdenw a bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ i y'a faamu bere vert bere jaune bere rouge bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ évoluer en bloc o ka fisa fara farali ɲɛ n b'o ɲini masa Rahamani fɛ ala k'o kaɲɛ a ka ala yɛrɛ kama ala ka tile yɛrɛ d'a ma ala ka dɔ wɛrɛ yira an na ma to ala kana yira an na ni gɛlɛya ye da ka dɔgɔ mɛ a fiɲɛ bɔ da ka bɔ kɔnɔ fana kuru cibaga ye da de an y'a bɛɛ fɔ bi nka halisa an n'an kɔnɔ bɛ ka taa so parce que tɛ k'a bɛɛ fɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔ ka ban ala ka don caman yira an na don dan tɛ bi kelen ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛw fɛ wagati a se bɛ ala ka an si jɔ k'a kɔnɔ a se bɛ ala an bi an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Cherifla TV filɛbaga bɛɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an bi aw fo aw ka kanu na o kɔfɛ an bi foli di an cakɛɲɔgɔn ma Adama Saliya Kulubali an b'a yɛrɛ fo réalisation kɔnɔna la fɛn min ye baro ye baro Dunbuya an ka monteur an ka foli b'a ye responsable technique Buya Kulubali an b'a yɛrɛ fana fo badabada foli danti foli min na o kɔfɛ an bi foli ni tanni ta ka ɲɛsin i ka dɔn ne yɛrɛ karamɔgɔ la chaîne de Umu Jara jɛma an ka foli b'a yɛrɛ fana ye fɛn min ye monsieur Sogori an b'a yɛrɛ fana fo bangɔnina ni wagati in kɔnɔna la ka sɔrɔ ka babaw jukɔrɔ kɔlɔn fo n'o ye a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara ye a n'a ka denbaya a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa duwawu minnu bɔra ka kɛ ala k'a minɛ jamana ma ala k'a minɛ jamana ma ala k'a minɛ an n'an ka denbayaw ma ala k'a minɛ an n'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ya rabi ya Allahu an b'a ɲini dali masa fɛ so 2 masa ala ka sigi wɛrɛ jira ne ni aw la a kɛ to bɛ nin kan sɔlala rasuli